أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نشي لا هير لا كانت الهير لا نبتومنا لا كاروتي مدام لا كامنكو بنوا لا كان جنو يفا لا كان لمن جدي لا كان هنا بان سلام فلبلا an bange ba wala ka hinawla hina la chogum na fiti mala ka hinawlati ala kal jine ko besara kuma anye la hulkat na chogum na ngo anga kurum ke ba daru rahma grupu kan amina resume an bari mawe min masega wati soro kaseka franka kurun semfe don anga la ni kurun na o le amena jida ka kuma slama ayre kan kana ni sungalo selamo ko chambe kuma sungalo kan sungalo kitiwu ana chemfe una ko chama mbari ma chama kuma wale kan nafa bala chani nafa bala mais on be fanga la wala dan nanga kuma slama ayre kan muna be sunyira dula folo muna be sella muna be jagabo muna ite jenake muna ite namarake muna ite sunyelke muna manga fanya fo to nunu question chama ba slama be na kanunu question chama bari jabi ton wala ala kono mana sai ka kuma kan ka sai kan aslama ayre fam sa na mari ko kera ni kuntala ni ta kundo i farbe fagala ite courage sorala abe gela nima ngana mari be fenfena ni ka kunno i ka nafalo o be fem nyinna ko fay bodon aba ko chama noyema albele anga dina fam ko malaka dama ame faka dam ni kes wala adam ye ole wala da question baduru ni yen barima ben lamena saniyo nyinga la chama ye tungana kewe ni yo chama nyinga ko mona be tungana ngalon ko ni sani ye kala question na doron beba jabidon mona be tungana be kita jabidon mais ne ba ne fa ne do ne koro ni ne nyinga ngom mona be nyana mayala ile ya nyana mayere kunye mona est-ce que be se kan jabi 600 kana mbiri ka taro est-ce que ga jabi soro ni ma jabi soro wati de ka joki a jabi nyinala parce que ni question dinte ala kotin ko fa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un ko yala aw slamaw aw adamarin ko ka jiya ka fo ko ne ala ka dan bansani wa kunta dan kunawa adanati andana restaurant nyama la talon kumna nanawa ko atena segini ala limawa donc fait question ni am ben yere nyala ibe war nyini chani beka balo war nyina kum kama ame don soro ame famille ke ame furu ame fanyuma fe ame fonsa ame barake ango be kunlo mais adama din yere ile rebe dunya kono muni kama yere est-ce que ko kunlo muna be dunya kono dunya yere ye muni dunya e fensu jumale est-ce que ko nyanyini ko do parce que bamana ko wakmala ko adama ren ko ni nyana na kun ko sigi kuntila donc me faka kuma wale kan question baduru be anglo kuma ko the big questions français kuma ko les questions existentielles arabu kuma ko al as'ila al wujudiyya c'est dama dia yero kun ko question ni philosophie bec a isa ka jabi dina bec a isa ka kuma question jabi parce que question ni c'est essentiel on dit c'est la question essentielle de la vie a follow me ça dia me fait la nyakoro sangolo dukolo adamaden baji korojiu yiriu nyanama fen a bebola mini ni bebola mini ntena do a philosophie kumala philosophie min fala dina to be min fala mena est kaslama tarifo nyina kuma islama ambe islama la fana islama saralikan ntena do débat philosophique na fen chamana mais ka vo islama yere be fen bayla chodi sangolo dukolo bajiu korojiu nyanama yere dunya yere a bedana muni koso a bebola mi folo ko question folo a flana mi adama den yere be fen lon chodi ile ba lon chodi ko no ni le ni couleur femay ni bleu ni gemay ni demsen ni bo lon chodi o lon be boro jumali a sabana mi adama den yere fen su jumali question nanna olanga ole kan question adama muna be yan muna ambe nyana ma kono muna nana dunya kono
aduruna ye an bɛ taga yɔrɔ jumɛn ɲɛnamaya kɔfɛ mun de bɛ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn an ka walada kɔnɔ an ka essayer an ka walada min kɛ depuis sunkalo daminɛ la fo kana sisan an ka essayer ka nin question duuru le jaabi donc an bɛna daminɛ kelen kelen ɲɛ bɛ fɛn fɛn na danfɛnw bɛɛ bɔra min sankolo dugukolo kɔgɔjiw bajiw ɲɛnamafɛnw yiriw a bɛɛ a bɔra yɔrɔ jumɛn an m'o jaabi sɔrɔ kɔrɔnaba kɔnɔ ala ko allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ma baynahuma ala le ye sankolo dan ala ye dugukolo dan fɛn bɛ san ni dugu cɛ ala le y'o dan univers bɛɛ ala le y'a dan donc n bɛna question kɛ simple n tɛna don a kɔnɔ ka tɛmɛ mais hali ni tɛ se ka don a débat n'a philosophie n'a fɛn tɔw la philosophie gɛrɛw bɛ fɛ se ka fɛn dɔ f'i ɲɛna k'a bɛɛ bɔra nature le la mais adamaden yɛrɛ bɛɛ b'a lɔn i hakili a ma se i ye doctorat sɔrɔ ou bien i ka kalanjan kɛ i sigi i ye miiri e dilan ka fɛn jumɛn le portable yɛrɛ bɛ e bolo sisan n'a fɔra e ɲɛna ko portable mɔgɔ ma dilan a dilanna a yɛrɛ ma le est ce que i yɛrɛ hakili bɛ sɔn ma est ce que i yɛrɛ hakili bɛ sɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ dilanna a kun tɛ yen mais dilanbaga t'a la i bɛ mobili min kɔnɔ k'a dilanna a yɛrɛ ma le i bɛ so min kɔnɔ k'a dilanna a yɛrɛ ma le portable min bolo k'a dilanna a yɛrɛ ma le i fɛn fɛn bɛ yɛrɛ bolo i ɲɛ kɔrɔ i bɛ sigi bɛ yɔrɔ min na fɛn fɛn bɛ ɲɛ kɔrɔ a bɛɛ filɛ i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na fɛn dɔ le ka dilan mɔgɔ dɔ le sigila k'a labɛn o dun ye fɛn fitininw le o tɛ foyi ye n'i ye galaxy ta k'a filɛ ka univers filɛ sankolo n'a a kɔnɔnafɛnw dugukolo n'a kɔnɔnafɛnw baji n'a kɔnɔnafɛnw adamaden yɛrɛ filɛ kabako k'a fɔ k'olu bɛɛ dilanna a yɛrɛ ma le ko nature le k'a dilan mun de nature ye est ce que n sigila ka miiri o ma parce que o b'a essayer la k'olu dɔn kunna forcer ko mɔgɔ m'a dan bɛɛ danna a yɛrɛ ma le est ce que ele hakili yɛrɛ bɛ sɔn ma mɔgɔ min bɛ mɔgɔ yɛrɛ hakili bonya est ce que bɛ sɔn ma hakili ma yɛrɛ k'a fɔ fɛn dɔ dilanna hali misɛnnin yɛrɛ la misɛnnin yɛrɛ tɛ fɛnba ye n'a fɔra ale ɲɛna ko misɛnnin yɛrɛ dilanna a yɛrɛ ma le e bɛ la donc an kana to mɔgɔw bɛ to tɛgɛ bira an ɲɛna an ka faamuya kɛ i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na ala le k'a bɛɛ dan n'ala ma fɛn dan ala ka fɛn dɔ le dan min k'a dan i ya portable adamaden de y'a dilan ala le ka adamaden dilan a portable tɔgɔ fana a bɔra fɛn min na ni n ko bɛ sigi sisan k'a composant bɛɛ f'u ɲɛna an bɛ tele bɛn a daminɛ yɔrɔ min na n'i k'a bɛɛ a bɛɛ bɛ segin ala ka danfɛ kelen de ma nɛgɛ b'a la mana b'a la daɲɛw b'a la fɛn caman le portable composant na a ka ca mais n'i k'a bɛɛ fila a bɛ segin ka taa dugukolo kelen de ma a bɛ taa segin fɛn de ma ala ka fɛn dan ni nɛgɛ bɔra telefɔni na sa a tɛ baara kɛ tuguni daɲɛ b'a la n'o bɔra a tɛ baara kɛ tuguni mana b'a la n'o bɔra a tɛ baara kɛ tuguni fɛn caman b'a le fara ni ɲɔgɔn kan k'a d'i ma ka kɛ telefɔni ye mais a bɛɛ bɛ segin fɛn ma ala le k'a dan o le ala ka fɛn bɛɛ dan n'a m'a dan directement a bɛ segin ala ka dan fɛn de ma indirectement donc an k'o yɔrɔ faamu o ye walakada fɔlɔ ye a filanan ye min ye adamaden bɛ fɛn lɔn cogo di tari lɔnni yɛrɛ fɛn sugu jumɛn la i bɛ fɛn lɔnni sɔrɔ cogo di an k'a lɔn i bɛ fɛn ye i b'a faamu ala ka an balima dɔw ala ka dɔw a k'o fɔn a k'o jɛn ɲa nɛma la hali bi ala ka anw min ala ka nɛma d'a ma hali bi ala ka a sabati an ye k'a kɔrɔsi k'a dɔn ala ko sira fɛ min fana ala ko o fɔn a la ala ka a kɛ sara ye ala ka falen fana min ka bon n'a ye i bɛ fɛn dɔn cogo di dɔn yɛrɛ ye mun ye i bɛ dɔn cogo di dɔn sara ye cogo di a fɔlɔ ye min ye n'an ka sura fɔlɔ min jigila kɔrɔna kɔnɔ wa aya 5 fɔlɔ min jigila kɔrɔna kɔnɔ suratul alaq ala ko iqra bismillahir rahmanir rahim ala ko iqra bismi rabbika alladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أكو كران كني ما تيجي توي النافو آية لبنا أكو علم الإنسان ما لم يعلم ألاك أنا ما دين لالون يفنا أتفهم دون نما دولة مين ينسيسن ألاك والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا ko ala k'a bɔ a ba woloso kɔnɔ ko a tɛ foyi dɔn i yɛrɛ ɲininka ni den b'i bolo sisan den kalo 3 kalo 2 wa n bɛɛ ka denmisɛn dɔ ye denmisɛn kɔrɔkɔrɔ a bɛ mun de la ɲɛnamaya la hali ɲɛnamaya fɛn min yɛrɛ a tɛ ɲa kɔ a ɲɛnamaya yɛrɛ sigi bɛ fɛn min kan min ye sin ye min ye nɔnɔ ye hakɛ to min ye nɔnɔ ye a t'o yɛrɛ dɔn a t'a dɔn n'o k'a bila ma dumuni dama a bɛ sa parce que ale yɛrɛ ta lala ko la ta'lamuna shay'an a tɛ foyi dɔn وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون
ala ka ɲa d'a ma ka tulo d'a ma ka tila ka dusu d'a ma lɔnni bɛ kɛ ninnu saba le ka caya i bɛ fɛn dɔ ye i b'a dɔn i b'a faamu i bɛ fɛn dɔ mɛn i b'a dɔn i b'a mɛn i b'a faamu i bɛ fɛn dɔ dɔn i dusu yɛrɛ la adamaden na dusu tuma a bɛ kuma i fɛ a bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna hali ni yɛrɛ m'a ye i m'a mɛn i b'a santi dusu la o ye ala ka bonya ye donc lɔnni bɛɛ bɛ bɔ ala le yɔrɔ ala ko suratu bakara ko wa allama adama al asma kullaha ko ala ka an fa adama ko ala k'a ladɔnniya c'est à dire fɛn bɛɛ tɔgɔ la ala ka adama fisaya mɛlɛkɛw kan ni lɔnni adamaden fari a composé ni fɛn saba la farisogo hakili ani ni ninnu fɛn saba kelen kelen bɛɛ n'a ka balo le n'i ka dɔ jan ka balo la i b'a nɔ ye ɲɛnamaya la adamaden farisogo an bɛɛ bɛ girinna o le kɔ k'a sɔrɔ o le nafa ka dɔgɔ ni adamaden ka fɛn bɛɛ ye tiɲɛ an bɛ kɛnɛya fɛ tiɲɛ kɛnɛya b'an bɛɛ bolo tiɲɛ c'est à dire an bɛ kɛnɛya ɲini cogo bɛɛ an bɛ dumuni dumanw kɛ an bɛ porakɔ an b'a ɲini ala sira de kan k'a ɲini ala tana sira kan parce que k'an fari lamɔ ok ni ka adamadenya composant saba filɛ fari le nafa ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye parce que fari le tɛ foyi ye ni sala dɔrɔn ale ye fɛn fɔlɔ min bɛ taga ka bɔ ye n'i ko ko fari nafa ka bon n'a bɛɛ min ɲininka sisan est ce que n'o k'a fɔ o bɛ choix d'i ma sisan ko i hakili ka tiɲɛ i fari ka ɲɛ ou bien i fari ka tiɲɛ i hakili ka ɲɛ i bɛ juma ta nkalon bɛɛ b'a jaabi dɔn n'adamaden hakili tiɲɛna nafa tɛ yen tuguni fari le c'est à dire ale le an ka composant adamaden fari composant saba bɛɛ la c'est à dire ni ko nafa t'a o kɔrɔ ko nafa t'a la nafa b'a la mais n'i k'a kɛɲɛ ni tɔw ye min ye hakili ni ni ye ni nin tɛla ɲɛnama yɛrɛ tɛ o ye adamadenya bannen ni hakili fana t'i la i kɔni bɛ yen mɛ a bɛ fɔ e ma ko e tɛ jate adamadenw yɛrɛ la tuguni parce que ala ka adamaden bɔ ɲɛnama fɛn tɔ la ni hakili de parce que ni hakili t'i la ni bagan bɛɛ ye kelen bɛɛ kolon donc fari le ka dɔgɔ n'a bɛɛ maa n'u bɛ borila fari le kɔ waati bɛɛ an bɛ fari lamɔ cogo di an b'a labonya cogo di an b'a lacɛnya cogo di ko ɲuman le kojugu tɛ alhamdulillah kojugu tɛ n'ala y'a kɛ min ye kojugu tɛ mais composant fila tɔ min bɛ yen min nafa ka bon ni fari an ɲinɛna o kɔ n ka fɔla ko composant saba nin bɛɛ ni fɛn saba nin bɛɛ ni farisogo hakili a bɛɛ n'a ka balo fɛnɛ fari bɛ balo dumuni ɲuman na fila b'a balo sportu fɛn fɛn n'a ka ɲi adamaden fari ma ala le k'o dan o ye fɔlɔ ye hakili bɛ balo ni lɔnni de hakili y'a balo ye lɔnni de i k'i fari bonya cogo cogo hali ni bonyana ka tɛmɛ lɔndiri bɛɛ kan ni hakili t'i la fulu hakili dumuni t'ale lamɔ lɔnni de bɛ hakili lamɔ ani kodɔn o de bɛ hakili lamɔ mais tuma dɔw an silama caman ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ɲinɛna o yɔrɔ kɔ an ɲinɛna hakili ka bilamɔ kɔ an bɛ borila fari ta le kɔ dumuni ɲumanw lafiya kɛnɛya tiɲɛ a ka ɲi mais an kan ka hakili fana ta fara kan caman k'o yɔrɔ ta a sabanan ye min ye adamaden ni o bɛ lamɔ ni alako le ni bɛ lamɔ ni alako le ale y'a balo ye alako le ale bɛ balo alako le la a bɛ diya sɔrɔ o de la o le ni ka diya sɔrɔ i mako tɛ farisogo ta la i mako tɛ ni fila diya sɔrɔ lɔnni diya hakili yɛrɛ hakili ala ka hakili dan adamaden ma n'i y'o diya sɔrɔ hakili diya lɔnni diya n'i y'o sɔrɔ ka ni ala bato n'i ko diya sɔrɔ wallahi i bɛ ɲinɛ farisogo diya kɔ parce que karamɔgɔw tɛmɛna mais an ka karamɔgɔba dɔ bɛ ko Sheikh Islam Ibn Taymiya a ba y'a fɔ a ma muso furu bon n t'a fɔ k'o le sunna ye karamɔgɔ bɛ kuma a ko a munna ma muso furu mais a ma muso furu a ba le tun bɛ dumuni tobi ka na d'a ma a ba ko n'ale tun ka dumuni ta ka na Sheikh Islam Ahmad Ibn Taymiya n'a bɛna sigin sɔrɔ a bɛna sigin sɔrɔ safu la safu waati ale bɛna sula bila a bɛ fitiri kɔfɛ ka na sula bila ka d'a ma dumuni bɛ to yen a ba bɛ buta na sini sɔgɔma ka na dumuni sɔrɔ a cogo la a ma maga la parce que a bɛ su bɛɛ kɛ bato ani alako la i de b'a kɛ la n'o tɛ se ka su kɛ ma sunɔgɔ walayi i m'a dɔn ne n'i ko diya sɔrɔ sunɔgɔ yɛrɛ tɛ diya sɔrɔ n b'a fɔ tɛ diya sɔrɔ sunɔgɔ la dɛ i bɛ sunɔgɔ kɛ dɔrɔn pe i farisogo dɔrɔn pe ka haja i farisogo mako bɛ sunɔgɔ degere min na i b'o sunɔgɔ kɛ ka bɛn o dɔrɔn de ma a tɔ i b'o kɛ kugɛrɛ la i bɛ diya sɔrɔ min na min ye alako ni lɔn ɲini sira ye a tun bɛ su bɛɛ kɛ karan na ka buji minɛ lɔnkɛbaga dɔw tun bɛ silamɛya lɔnkɛbaga dɔw tun bɛ yen o ya bibiliothèque le bɛnna o kan k'o faga olu bɛɛ sɔrɔla o tun bɛ su kɛ karan na
Imam Shafi'i c'est-à-dire ala ka lon ka an ka karamɔgɔ banani bon o ka ca nani wolonwula le nka nani de dɔnna ka tɛmɛ olu kelen bɛ ko Imam Shafi'i lon kelen a terle kun Ahmad ibn Hanbal imam nanna Ahmad k'a fɔ a dencɛ ɲɛna Abdallah ko n tericɛ dɔ bɛ na na Ahmad ko lɔnkɛbaga ba le ko i hakili to a la ko lɔnkɛbaga ba yɛrɛ yɛrɛ le o taara suko la o taara da bon an ka karan kisa la ten Ahmed a den tɔgɔ ka Abdallah ani Imam Shafi'i taara da o taara da ten fajiri sera wulila o taara misiri la Imam Shafi'i ma seji ta donc Abdallah nana a ka fɔ a fa ɲɛna ko Ahmed ko i ka karamɔgɔ cɛn ko karamɔgɔ ba le ko ne ma ka ko faamu dɛ ko fajiri sera wulila a ta sila a ma seji ta o ko ne ma ka lɔn karan i ka min fɔ a karan ne m'o faamu dɛ mɔgɔ ma seji ta a taara seli donc Ahmed y'a teri la Ahmed y'a fɔ ko i dencɛ ko a ka mɛn ko i taara fajiri seli k'i taara fajiri seli k'i ma seji ta ko oui kama faamuya fɔ ko tiɲɛ k'ale ma seliji ta ko parce que k'o taara lakunu sufɛ ko ale ma sunɔgɔ ko aya dɔ tun bɛ yen ale tɔrɔ miirila aya tɔgɔ la fo fajiri wulila donc ale su bɛɛ ka bɛ miirila aya kelen de kɔrɔ ma a ko le ta c'est à dire donc a tɔrɔ la fajiri waati dɔ la a wulila ka taa fajiri seli la donc a marisa o kɔrɔ de ko a seliji ma tiɲɛ donc ne tun ye silamɛya lɔn kɛbaga baw ye mais bi silamɛw lahala bɛ cogo di lɔn sira fɛ est ce que lɔn b'an ka projet la est ce que lɔnni sira b'an ka agenda la est ce que an mako yɛrɛ bɛ lɔn na dunuya yɛrɛ lɔn na ala ko lɔn yɛrɛ a kɛla min ye parce que adamaden n'i ma lɔnni kɛ a sugu fila si adamadenw b'o boro biri ɲana parce que ala ko yɛrɛ lɔn de fɔlɔ a sigin bɛ lɔn de kan o de ala ma tɔrɔ kɛ lɔn na n'i y'a filɛ kɔrɔna kɔnɔ an bɛɛ tun b'a dɔn ka fɔ adamaden an bɛna s'aw ma mais ala pourquoi ala ka kɔrɔna daminɛ ni lɔn ko ye a ko iqra ko karan kɛ c'est vrai dɔw bɛ lamɛnli ka nɔgɔ olu ma o bɛ lɔn ɲini lamɛn sira o bɛ fɛn lamɛn ka caya mais karan de fɔla karamɔgɔ lɔn kɛbaga fana bɛɛ bɛnna c'est à dire sira tɛ min mɔgɔ bɛ lɔn sɔrɔ n'a ye min bɛ sabati ka tɛmɛ karan sira kan ka lecture kɛ o de ye lɔn base ye o de ala ko karan kɛ parce que i bɛ fɛn min karan tu es engagé o ye lɔnni active le c'est à dire i engagé n'a la i b'a ɲini le mais n'i bɛ min lamɛn i bɛ se ka ɲinɛ kɔ i bɛ dɔw bɛ tɛmɛ i ka hakili bɛ taa yɔrɔ dɔ la mais i sigin de ka min karan lɔnni karamɔgɔ bɛɛ bɛnna ko lɔn base ye lecture le mais karamɔgɔ silamɛw bi an ka lecture an bɛ lecture kɛ san kɔnɔ siɲɛ joli an bɛ livre joli karan san kɔnɔ an bɛ ala ko ɲini san joli an bɛ dunuya yɛrɛ min kɔrɔ an b'a san ka dunuya yɛrɛ faamu parce que aw fana ye ala ko dɔ le i ye dunuya yɛrɛ faamu ka dunuya taga cogo faamu k'a sigi i bolo faamu o bɛɛ ye ala ko le parce que adamaden kana sɔn silamɛ kana sɔn mɔgɔw bolo biri ɲana ala tila ko ta ko la yulda mu'min fi hujrin marratayn ko c'est à dire mumin tɛ kin dingɛ kelen kɔnɔ siɲɛ fila c'est à dire k'i bolo i tɛgɛ dɔ dingɛ dɔ kɔnɔ fɛn dɔ k'i kin mumin tɛ kin tuguni ni mɔgɔw bolo biri ɲana siɲɛ kelen o ko kelen kɔni na o bolo man ka biri ɲana tuguni mais anu silamɛ an ka lɔnni est ce que o b'an ka projet la ne barima ne fa n ba est ce que ele yɛrɛ bɛ se ka karan kɛ est ce que i bɛ se ka kan dɔ karan a kɛla kan sugu sugu ye n'i tɛ se a la i bɛ mun de kɔnɔna k'a ɲɛɲini i bɛ mun de kɔnɔna k'a ɲɛɲini i kɔrɔla i sanji joli lɔnni siko t'a la si bɛ fɛn na n'a kɛla i b'a kɛla ka taa baara de ɲini na o tɛ i b'a kɛla k'i adamadenya de sabati parce que an y'a fɔ n ko adamaden composant adamadenya c'est à dire adamaden composant kelen hakili de hakili bɛ lamɔ ni lɔnni de donc o de kama i kan ka lɔn ɲini c'est une obligation ala kila ko ten ko talabul ilmi faridan ala kulli muslimin muslima ko lɔnni ɲini ko farida le diyagoya wajibi bilen ni silamɛ cɛ n'a muso kan c'est vrai n'a fɔra lɔnni i b'a fɔ ko f'i ko doctorat t'a la mais i ye fɛn dɔn i bɛ diinɛ lɔn min ye i bɛ ko lɔnni sira le kan lɔnni man ka bɔ adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ i man ka tele bɛɛ kɛ n'i ma fɛn kura dɔn tele man ka wuli ka ben n'i yɛrɛ ma fɛn kura dɔ lɔn f'i y'o kɛ le parce que o yɛrɛ kan k'i ka adamaden yɛrɛ projet la parce que o de bɛ adamaden hakili yɔrɔ k'i hakili yɔrɔ bonya k'i hakili lamɔ hakili ka dumuni le fana bɔ yen f'i y'o d'a ma le pour que i ka ɲɛnamaya ye sabati n'i ka tɔrɔn k'o la i b'a nɔ i ka ɲɛnamaya la a bɛ jouer i ka ɲɛnamaya kan a faamuya ko ɲuman ala k'a d'a ma lɔnni fɛn den tɛ i bɛ se min n'i tɛ se a la ɲɛɲini ala ma chance kelen di bɛɛ ma dɔw ka chance sɔrɔ peut-être o ma sara ta dɔw tun tɛ karan nafa la o donna karan na n'i ko karan a kɛra soso école karan dɔn lɔnni sira n fɔ lɔnni sira dɔw donna lɔnni sira la mais o ma ta cogo la parce que tɔw tun t'a nafa lɔn ou bien circonstance m'o permettre fɛn caman ɲagamina min kɛra u ma se ka lɔnni sira ta k'a ɲɛɲini u b'a kɛ cogo min na mais a nimisa b'a caman na mais nimisa ne fa ne ba ne kɔrɔ ne dɔgɔ
a nimisa tɔgɔ tɛ ban n'i m'a ɲini i bɛ sa n'a nimisa ye n'i m'a ɲini donc solution kelen b'a la nimisa tɛ mɛ i bɛ mun de kɛ bi i bɛ yɔrɔ min na i sigiyɔrɔ la i bɛ décision jumɛn de ta bi k'a fɔ ko ne bɛna n yɛrɛ bila lɔnni sira kan hali ni miniti 10 de lɔn don m'a ɲini ka lɔnni kɛ lɔnni kuma tɛ k'i fɛ n tɛ lamɛnni ma dɛ lamɛnni o ka nɔgɔ bɛɛ bɛ se k'o kɛ nka lɔnni yɛrɛ karan yɛrɛ karan i jija ye kan dɔ karan i bɛ se ka lecture kɛ karan min na a kɛra français ye a kɛra arabu ye a kɛra anglais ye a kɛra chinois ye a kɛra kan kan ye i kɔni jija i hali n'a kɛra kan kelen i ye se k'o sɛbɛnni faamu i ye se k'o mɛn k'o faamu o fana bɛ kɛlɛ ka sara parce que langue y'o le langue ye outil le c'est à dire adamaden bɛ yɛrɛ dɛmɛ n'a ye de donc f'i ye langue le karan n'i tɛ langue mɛn i tɛ se ka lɔnni ɲini o de kama n'i k'a filɛ karan sugu bɛɛ denmisɛnw bɛ taa karan na u b'a daminɛ lecture ni kan karan de ma parce que kan de ye lɔnni a minɛn ye lɔnni minɛn de kan ye donc n fa ne ba n'i tɛ se karan na n'i tɛ se ka langue si karan a waati ma tɛmɛ i sanji 50 le wa 60 70 hali 80 a waati ma tɛmɛ i bɛ se ka min kɛ a la i se k'a la ala tɛ adamaden minɛ fɛn na i se tɛ min na ala tɛ fɛn bila adamaden kan i se tɛ min na nka i se kɔni bɛ min na i bɛ se min na i jija y'o kɛ i jɛniyɔrɔ fiɲɛ o la a faamuya ko ɲuman ala k'a d'a ma donc k'an silama an balima silamaw k'o lasu lɔnni sira kan i jija ye lɔnni sira ta hali ni miniti 30 de don o tɛ foyi ye 24 heures la o tɛ foyi ye 24 heures la an bɛ baara kɛ sa heure 8 au minimum dɔw bɛ double shift kɛ heure 16 nka an tɛ temps sɔrɔ hali miniti 30 miniti 10 ka lɔnni an hakili ala k'an bonya ni hakili min ye ka se k'o hakili tɔgɔ lamɔ an kan ka o don an ka projet la lɔnni ɲini sira kan ka don an ka agenda la hali ni b'a daminɛ abatasa de ma abcd de ma abc a kɛla min ye a daminɛ bi a daminɛ sini parce que a nimisa ne fa ne ba n kɔrɔ a tɛ bɔ i la wallahi a nimisa tɛ se ka ban nimisa sira kelen b'a nimisa bɔ i la ou ka se ka dɔ bɔ a la o le y'a sarata sira min de fana dan t'a la o le an karamɔgɔ ko lɔnni bɛ ɲini minal mahdi ila lahad adamaden depuis i bɛ denmisɛnnin fan na i bɛ ta fan na o fɔ i ya denmisɛnnin fan ko lɔnni bɛ ɲini o tuma la fo olu bɛ taa don i kaburu kɔnɔ lɔnni tɛ ban lɔnni bɛ ɲini waati bɛɛ an hakili b'a la an fitinin an faw tun b'a fɔ an ye ko ɲɛnamaya ko adamaden i kɛra cogo o cogo i kɛra mɔgɔ sugu o sugu i b'a ɲɛnamaya daminɛ ni fɛn 3 kelen ko soit i b'a ɲɛnamaya daminɛ ni lɔnni sira ye soit i b'a daminɛ ni nafolo ɲini sira ye n ba ni fa ka hakɛ to soit i b'a daminɛ ni musoko la a ko ni mɔgɔ min y'a ɲɛnamaya daminɛ ni musoko ye c'est-à-dire o le y'a intérêt fɔlɔ ye kuma ye i ya sira o le i tɛ intérêt di foyi ma n'o tɛ n b'aw ni fa ka hakɛ to ko i tɛ lɔnni sɔrɔ i tɛ nafolo yɛrɛ fana sɔrɔ a ko nka mɔgɔ min y'a daminɛ nafolo ɲini na i bɛ se ka nafolo sɔrɔ i bɛ se ka muso sɔrɔ mais i tɛ lɔnni kɔni sɔrɔ ko nka mɔgɔ y'a daminɛ lɔnni na i bɛ se k'a saba bɛɛ sɔrɔ i bɛ se ka lɔnni sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ i bɛ muso sɔrɔ donc o ye an fa ka kɔrɔ kuma le u tun b'o fɔ an ɲɛna ka encourager lɔnni sira fɛ ko denmisɛnnin kan ka ya ɲɛnama daminɛ ni lɔnni ye donc ni ye kuma le peut-être i bɛ kɔrɔla bi mais i den b'i bolo don i ka effort jumɛn le kɛ k'o bila lɔnni ɲini sira kan i ka effort jumɛn le kɛ ka se ka parce que an caman an bɛna kuma walagada spécial ko la lamɔ yɛrɛ parce que adamadenw n k'o de fɔ adamadenya composant 3 la hakili farisogo ani ni an n'u ka importance ba di farikolo le ma k'a sɔrɔ farikolo nafa ka dɔgɔ ka tɛmɛ 2 tɔ nin kan n'i b'i denw lamɔna sisan an bɛɛ jija nin mɔgɔ dɔ se ka don mɔgɔ dɔ kunna imagine k'i ka tele kɛ i den ma kɔngɔ b'i den na i den ma dumuni sɔrɔ ka kɛ an bɛɛ bɛ jɔrɔ o la o ye fa ni ba bɛɛ ka jɔrɔ ye o ye sotigi bɛɛ ka jɔrɔ le b'o ye nka an joli le jɔrɔ nin k'i den hakili ma se k'i den hakili lamɔ ka lɔnni don a la ka lɔnni sira don i den kɔrɔ mɔgɔ joli ka jɔrɔ y'o ye a filanan ni lamɔ min ye ala ko ye mɔgɔ joli ka jɔrɔ le ye k'a ni lamɔ di den ma min a bɛ se k'a dunya ɲɛ k'a dunya tiɲɛ an joliya jɔrɔ le b'o ye n'o t'an ka jɔrɔ ye an k'an ka jɔrɔ ye parce que adamaden n b'o fɔ n fa ni ba bɛɛ ɲɛna n'i bɛ fɛ i den ka k'i ta ye i k'i den mara sira kelen pe de b'a la ala sira yira la n'i ka ala yira i den na ni den taara ala ɲini ala b'a lasegin i ma parce que ni den taara ala ko la ka taa ala ɲini ala b'a fɔ ne
ko wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Aba funyana ko ala batu ala kilin kana foyi fara ala kan ko nyekata ibani ma floma i ala bi den la segim kana ima ngani ki den bla sra sra kan mimma ke ala ko srai i segala chogo chogo ado na finasini ko fa ima foyi kenye parce que ya iknga min yara la min ala ko srai ka blala ka saraka mko sala ka sigi ma ina ki tai idin ki sagoi ni ko ka siga be sigi ni ko ka jo abe jo ni ko fen ka boke pour que yo sore kun ala sara mirala imo yarala demba ta soro de chani mais le fana no bala parce que il fana il y a devoir il fait il y a ça il m'a qu'il y a devoir ala ka wajibi blaga mi ye devoir ka ala ko sara ira dena imo yarala mais il est fana mais question que o e be se ka ala ko sara ira dena cho ni le ala ko sara lo fana question de un nyinga wala folo o ko redi il est kan ala ko sara ni il est kan ni parce que na ala ko te ka agenda la na ala ko te ka projet la ha ma fo idente na tade chance la be se ka ta ngaka gele ku denga ta sanyera koti ba mo nga kuma la ko doit être pas dinga munuma aka gele parce que idemena ya imagine la il le ba la mona fem te buru dala fem te buru dala ate buru valeur tala aka gbele ku denka ta valeur la be se ka ke na la ka min kanda ka peut-être terignma o do ala ou bien aka hakili soro o ngantono suguye ou atara karangoro la o be yor la min ba de mala ko la ngantono ye mais ka fo bena telle kon fa bi gbele parce que fem talmadin buru se ko dira ko ko faqilu shay ila yu'tihi fem te mo buru te se ko di mo ma ni dina ko te yera buru se ka di dema ni lon ko sarati le yera buru dala ka gbele ba di dema ba du den ko ka gbele an nyo nega dabla donc ni amena question kan ko sobe min ye lon ko saray donc je pense que ça amena wala dala le vidéo vocal jana ko jugu 27 minutes déjà donc amena wala da blanc donc at question to sabam to la min ya dama den yere fen sugu jumale muna dama de min nyana ma yere kono ya amitala mini fana inshallah munu ke anga wala da munu fana munu ke wala da toy lungere kana jan ko ju kan bari ma ko mi bon ala bari ni akli mena ma do wa bisege na sege la fana ma do te concentrer bon ni concentration do gala na fa be do ya afa me ko mala ka dama ala ka ngamna ko no ala ka ngabatumne ala ka kalu time dama ala ka jurmu yafa ala ka limana dama albe ala kan kanda ala ka ala ko sra ala ka do nga sra wala ala ka amna ko benwa ala bari be ni ka hamidu nyan kono ala ka amna ko benwa min tay den ko ala ka dem barka madama abe min bura ala ka barka dola min tay furu ko ala ka furu nafama doma furu barka madoma min tay papier ko ala ka seben nyuma doma min tay gaze ko gele ala ka gaze sanma doma min tay barahu gele ala ka barany madoma ala ka hamna ko benwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.